Bietene marsi kalo klimgwa alini saba samba fla ani mwa alini woro au yo au bisimla tam TV jabaraninka oka bamanankan kunafonia walawalali kene konnana. Bagorba munabe noni obina walawala koda au kluka bi olak mabado fle. Kake ni sungalo ali kunchali selifitini on yanaje bunakunga anka furanchala fanga nyama generali Assimi Goïta ale la yinike kafoko ni la selifitini na bla hukumu kono mi bi talike yafa alini faranyonka oma jamana kono din bela jelini nyonche. Amina anda do kuna fune ona ko wala ko da au kluka o tamene ko kabwe no anka fintikla ka ko barase ni no keren ni ala ba makati kele nasro feni anko o mako operation dugukuluko olu wuli ka jo sabati ka ba makati wale ma binale ngana bonyoko ka dankareke olu la yilimani alini sangara o marala amina anda do mina ko wala ko da au kluka kabi kuna fune oni ka olu kunche amina anda do femi ko ni ko dimashi ni o taraka oke suguni ko olu feno femi ko ni so bilebile o ala ka joni anko umako imebulo ale ko bina wote mena buna kumena o bina da au kluka nonne be ambulo ko robi au dan kase alam sa temeni sungalo ale koni kunjara bela janimba do ko sungalo kunjali ko o baro be taka oke ni selifitini on fe no selifitini ale koni nyana mayara keren ala malifanta ale ni nani bela janina alislam edun ulu koni fe ngaka ira ka foko keren ala anka furanchala fanga nyama ulu koni ya ake kuluba masake sula keren ala anka furanchala fanga nyama generali Assimi Goïta ale ira ka foko nyina selifitini kuma kunko o be taka oke yafanyo kuma ye jamana kono dum bela jeleni nyonche ale ni faranyonka wala sa femi ko ni yiriwa yo o kaseka taninga uke malikonna bamakati kala mini o refene be en fino o kaseka kuncha to amina anga janinga nyamada kalo kelen yeremine ale kɔfɛ kalo kelen kungomunyu ale kɔfɛ ambaro dona kafo alamsa marsi kalo klitan ani shegin samba fla ani mugan ani woro mali fantan anani balajena ayara kafo femiye seli fitini seli o kon kera anka jamana yɛrɛ kon konnana ambaro dona kafo anka jamana ɲɛma o general d'armée Assimi Goïta ale kɔni seli kɛnɛ bɔ almamba min kɔfɛ o bɛ tali kɛ femiye imama Abdurrahman Touré ale kɔnna femiye kuluba ale kɔnnana ambaro dona kafo tashibla ani yafa ɲini ani bɛn ani keleya o hukum o kɔnɔna na sa an ka jamana ɲɛma general d'armée Assimi Goïta ale kɔni i kanbɔ a y'a yira k'a fɔ a bɛ min fɔ malidenw ye an ka jɛ an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa bɛn ani keleya ani yafa ɲɔgɔn ma bɛ se ka na an ka jamana yɛrɛ ale kɔni kɔnɔna na cogo min na an bɔra dɔnna k'a fɔ an ka jamana ɲɛma general d'armée Assimi Goïta ale ka kuma lase o kɔfɛ sa a y'a yira k'a fɔ an ka maliba min ni an bɛ ale kɔnɔna na mali kɔni ale kɔni bɛ taa sira dɔ la sira min ni o kɔni ye bɛn ani keleya ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani fana ka se ka sira kura bɔ min b'a yira k'a fɔ an ka dugujɔ nafolo olu ka se ka kɛ an ta ye cogo min na ko o hukumu kɔni kɔnɔ ka sa fɛn min ye sɛfo wari miliyari 18 an'a kun kan fɛ tɛgɛ kɔni sera ka da u kan ka kɛ ni fɛn min ye an ka kɔri mini min ni ale kɔni falila an ka jamana kɔnɔ o wari ko futa min ni o kɔni sɔrɔla sa ko o taara k'o di an ka collectivitéw ma walasa jamana marabolo bɛ ni gɛlɛya bɛ olu kɔnɔna na o gɛlɛya bɛ se ka ɲɛnabɔ ni o musaka ko futa ye cogoya min na. An bɛ Ala barikada Ala min ye bi don kɛrɛnkɛrɛnnen jira an bɛɛ la k'Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka foli bila Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɔra sunkalo la o ye waati min inɛ waati do ɲɔgɔn dɛmɛ waati do an bɛ Ala fo Ala min o tɛmɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ka gouvernement fana fo ka premier ministre fo an'a gouvernement mɔgɔw fo olu ye wuli ka jɔ kɛ sunkalo waati kɔnɔna la ka se an ka jamanadenw ma o sigiyɔrɔ la ka suntigɛ kɛ n'u ye u ye selira ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o ye fɛn min bɛ bɛn ko fɔ fɛn min bɛ ɲɛta ko fɔ fɛn min b'a to hali bi an ka sigi ɲɔgɔn kan an ka jamana basigi o b'o sabati cogo min na n'i y'a jateminɛ an sewalen don sabula da kan an ye baara caman bila sen kan mun ye malikura ɲɛta sira ye o fɛɛrɛ ninnu o baara caman kɛra min b'a to jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ jamana dugujɔrɔ nafolo la cogo min na a yɛrɛ ye an bɔra ka miliyari 18 ani miliyɔn 400 ɲɔgɔn na ani kunkanfɛ k'o di an ka commune bɛɛ ma Mali commune bɛɛ ma konima to kɔ a la tila bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ o ye waleya min bɛ jamanadenw a b'u hakili sigi a b'a to an ko commune ninnu u bɛ se ka baara boloda baara min b'a to olu bɛ yiriwa cogo min na. Jamana ɲɛma general d'armée Assimi Goïta ale kɔni a ka laseli kuncɛni maaba foli an ka jamana kɔnɔ maaba min ni ale bɛ tali kɛ Usmani Isufi Mayiga la ni ale yɛrɛ taara k'a bila jɛkuluba ɲɛma jɛkuluba min n'an b'a fɔ o ma ko observatoire pour la paix o ni o de ye bɛn ani keleya u bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na malidenw bɛ se ka jɛ k'u bolo ɲɔgɔn ma cogo min na ka bɛn kuma o kɔni fɔ cogo min na jamana ɲɛma kɔni y'a jira k'a fɔ Usmani Isufi Mayiga min ni ale talen filɛ k'a bila
ni jɛguluba ɲɛma ko a ka foli bɛ a ye foli kɔfɛ sa a ye tasibila ta ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma fintigilakaw minnu bɛ n'olu kɔni bɛ ka fɛn min ye banbagaci wale kɔni maaw kɛlɛ an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na foli laban o taara k'o kɛ maaw ye maa min bɛ n'an b'a fɔ ma ko transporteur n'o ye mɔbiliba bolila ye mun bɛ n'olu bɛ taa taji ta ka na an ka jamana yɛrɛ ale o kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko nin waati laban kɔni kɔnɔna na ko gɛlɛya caman kɔni bɛ an ka jamana ale kɔni kan ka kɛ ni fɛn min tajiko o nasira ye nka o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na sa an ka fɛn min ye transporteur kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na walasa jamanakɔnɔdenw bɛ se ka taji kɔni sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la jamana ɲɛma a ye foli ta ka ɲɛsin olu kɔni fana ma. Gouvernement ye fɛɛrɛ wɛrɛ kura sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to basigi bɛ n'an ka jamana kɔnɔ parce que kɛlɛ bɛɛ tɛ muguci ye muguci waati bɛ yen muguci na yɔrɔ don a dɔw fana bɛ yen o ye mɔgɔw ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu na an ye jamanadenw sigi n'a fɔ ko dialogue intermalien o kumana an kumana ni ɲɔgɔn cɛ k'an yɛrɛ ka fɛɛrɛw jamana wɛrɛ ka fɛɛrɛ tɛmɛ an yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw mun b'a to basigi bɛ se n'an ka jamana kɔnɔ bɛn bɛ n'an ka adama ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na an ye jɛkulu kura dɔ bila sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko observatoire mun bɛna ni bɛn ani kɛlɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o baara bɛna kɛ ni an ka premier ministre kɔrɔ ye Usumani Isufu Mayiga olu ka baara bɛna kɛ kelen-kelenya la jamanadenw ka bɛn u ka sigi ka fɔ mun b'a to an ka laɲini bɛ sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ. N bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka finitigiw ye minnu bɛ wuli ka jɔ su ani tile mun b'a to basigi bɛ se n'an ka jamana kan cogo min na bɛn ani tileya ani ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka opérateur économique ye olu n'u ka apprenti ani n'u ka chauffeur minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ mun b'a to dun ka fa a bɛ sabati cogo min na ne y'a jateminɛ sunkalo na mɔgɔw ye balo sɔrɔ nɔgɔya la ani fana u bɛ wuli ka jɔ la mun b'a to taji bɛ n'an ka jamana kɔnɔ a b'a dɔn jatigɛwale mɔgɔw bɛ ka gɛlɛya ta ka se jamanadenw ma mais olu bɛ ka wuli k'u jɔ mun b'a to taji a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye Mali jamana ma jamana ko la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ ni fana ka waati don kɛlɛ la sisan kɔni olu fana ka waati de bɛ yen sisan a ma dɔn a ma nɔgɔ mais n'i ka waati sera i fana de bɛ i seko kɛ mun b'a to bɛɛ bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na donc an bɛ foli bila o la ka tasibila kɛ fɛn fɛn ɲin tora la sɔrɔdasi civil kan ka Ala deli Ala ka u dayɔrɔ suma ani an ka jamanaden minnu joginna Ala ka lafiya d'u ma ka Ala deli Ala min bɛ seko la Ala ka nin basigi jamana kɔnɔ Ala ka jamanaden bɛɛ kan bɛn ka ɲini Ala fɛ hali bi an ka laɲini min jamana ka yiriwali o ka lasabati ka foli bila an teriw la minnu b'an fɛ yan n'o jamana wɛrɛ mɔgɔw ye ka foli kɛnɛ bila Ala ka san wɛrɛ yira n na basigi kɔnɔna lakana kɔnɔna ani sɔrɔ kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ lakanako nasiraw fɛ wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ an ka finitigilakaw fɛ u ka baarase min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko opération dugukoloko olu kɔni ye wulikajɔ ta ni ka o kɛ an ka dugu fila la ni o bɛ tali kɛ yɛlɛmani fo ka se segala o yɔrɔ kofɔlen ninnu ma ni o kɛra sababu ye ka banbagaci wale ma 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka olu bana ye kɔni o ni na ni ka dankari kɛ olu la ni wagati kofɔlen in na ni o kumakanw taara ka u bɔ an ka finitigilakaw ka ɲɛma ni an ko o ma ko état major général ka kɛ ni ale ka kuma lase nasiraw ye. Mars kalo tile 14 fo ka taa bila mars kalo tile 21 na dɔgɔkun kelen bɔɲango an ka finitigilakaw olu ka bolofara min bɛ ni an b'a fɔ a ma ko opération dugukoloko ko olu kɔni wuli ka jɔ kɛ ka taa fɛn min ye Kayi mara ale kɔnɔna na ha ka ja yɛlɛmani fo ka taa se sɛgɛla o ma an b'a dɔn k'a fɔ état major général des armées ale kɔni ye fɛn min ye kunnafoni di carin kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye banbagaci wale maa 40 bɔɲanko ko u kɔni ye dankari kɛ olu la an b'a dɔn k'a fɔ o ma ko fɔta nin kɔnɔna a yira k'a fɔ fɛn min ye banbagaci wale ma olu ka ɲɛmaaba dɔw kɔni bɛ a la min bɛ ni ale tun kɛlen sababu sa ka jɛkuluba dɔw fara ɲɔgɔn kan Kayi mara ale yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ nin wulikajɔ min a kɛra an ka finitigilakaw fɛ Kayi mara kɔnɔ k'a kɛra sababu sa ka se ka maa dɔw bɛ yen maa minnu minɛnen tun bɛ banbagaci wale maaw fɛ maa 12 bɔɲanko ka se ka olu kɔni bɔ banbagaci wale maaw olu kɔni bolo an b'a dɔn k'a fɔ minɛnko ta fanfɛla sa k'an ka finitigilakaw kɔni u tɛgɛ da fɛn min ye droniba dɔ kan n'o bɛ tali kɛ u ka drone kamikaze la fo ka taa se u ka kunnafoni carisaw ma n'an b'a fɔ ma ko arajo an ka finitigilakaw ka ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka danaya ta ka da u ka finitigilakaw kan kunnafoni ɲuman sanuman u k'a di finitigilakaw ma walasa banbagaci wale maaw dan bɛ se ka kɛ u ka ɲɛnamaya la cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na.
kunu ko kari wulada fɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sogonikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ an ka Bamakɔ sigida 6nan o la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye so belebele ni o kun b'a la ka jɔ k'a fɔ ko ale kɔni binna min kɛra sababu ye maa caman ni olu kɔni joginna kosɛbɛ o ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni wulikajɔ belebele ko o taara ka o kɛ an ka lakana tigilamaaw fɛ ni o ye sapeur pompier maaw ni polisi maaw ye walasa maa minnu ni olu kɔni yera ni degun ni gɛlɛya kɔnɔna na ka se ka boli kɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka dɛmɛni ka o ta ka don u ma walasa u ka bɔ ni degun kɔni kɔnɔna na an ka jɛ ni k'a ɲamada. Dawudabugukaw fɛ yen ni waleya cɛjugu ye min ni a kɛra yen nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dimanche sɔgɔma maaw sunɔgɔkan o tigɛra ni fɛn min ye soba dɔ ale binninkan ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin lahawulaso min ni ale kun bɛ ka jɔ Dawudabugukaw fɛ yen a yɛrɛ k'a fɔ ko nin so in kɔni binna so binkan kɔni kɛra sababu ye ka maaw ka sunɔgɔ kɔni tigɛ so binnen kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ an ka finitigilakaw n'o ye protection civile mɔgɔ fɔ ka taa se polisilakaw ma ko olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taa nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na ka taa fɛn min ye maaw kɔni minnu bɛ n'olu bɛ fɛ ka gɛrɛ nin yɔrɔ na ka olu kɔni bali ka se ka gɛrɛ cogo min na walasa fɛn min an ka sapeur pompier mɔgɔw ka se k'u ka baara kɛ a kɛcogo kɔnɔna cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu kɔni joginna a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye dɔw kɔni samana ka bɔ nin yɔrɔ binnen ko fota in ale kɔni jukɔrɔ nka ka kɛ ni fɛn min ye finitigilakaw ye olu ka wulikajɔ ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ko fota min ni a kɛra an ka jamana kɔnɔ sɔnni mina sigi a kan k'a lajɛ mun de sababu o sera ka na ni nin ye ka se ka nin so binba in kɛ Dawudabugukaw olu fɛ yen yalama mɔnsɔnw de ka baara ma ɲɛ wa ka ja sotigi de ma se ka fɛn min ye nɛgɛ ni siman min kan ka don a ka yɔrɔ la olu de ma se ka don a doncogo ɲuman na wa u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔtan ale jukɔrɔ ni bɔgɔ binnen bɛ olu kan ka fɛɛrɛ kɛ ka olu kɔni sama ka bɔ nin waleya kofɔtan ale yɛrɛ kɔni jukɔrɔ. Yɔrɔ in baara daminɛna ne ɲɛna yan nɔ depuis a sopassement fo kana se a banni ma fo kana se a binni ma bi so in jɔra norme kɔnɔ norme in kɔni a kun norme respectelen tɛ dɔɔni donc u nana o sopassement sen don sanba nana ka dingɛ bɛɛ fa ji la donc u nana dɔrɔn ka bɔgɔ fɛn ka nɛgɛ sigi ka da kɔnɔ ka béton k'a kɔnɔ bon moi je crois que ne yɛrɛ bolo ko parking de don bon après nana u nana jɔ ka taga bon poutre minnu kan ka so yɛrɛ maintenir PVC de donnen don olu bɛɛ wola ka yɛlɛ sanfɛ donc ala y'a kɛ u ka 4e étage béton kɛ la bon poids girinna ma a bɛɛ dafirila ka jigin voilà c'est comme ça que ça se passe bon a benni population nana ka mɔgɔ dɔw labɔ mɔgɔ 40 de tun b'a la ka baara kɛ ka béton layɛlɛ population nana olu ye mɔgɔ caman labɔ après pompier nana jusqu'à maintenant pompier b'a la ka intervention kɛ bon min yɛrɛ chargé don a jɔli la o yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ la jusqu'à maintenant o ma bɔ fɔlɔ ani mɔgɔ wɛrɛw voilà dɔw bɛ kuma n'u hakilila ye ten nɔ ka sɔrɔ u tɛ ɲɛ foyi dɔn a la sinon yɔrɔ in binna yɛrɛ ma de mɔgɔ si mana fɛn dɔ a la ka kari a binna yɛrɛ ma de donc a bɛ se ka kɛ jɔcogo in de ma ɲɛ kosɛbɛ mɔgɔ jɔcogo de ma ɲɛ kosɛbɛ o de nana ni binni ye sinon k'a fɔ ko dégâts wɛrɛ mɔgɔ fɛn wɛrɛ y'a provoqué foyi ma provoqué a jɔcogo de ma ɲɛ dɔrɔn a banna nɛgɛ ninnu fanga ka dɔgɔ bon poutre minnu yɛrɛ bɛ kan ka so yɛrɛ maintenir o poutre ninnu PVC de donnen don olu bɛɛ la ka sénage ninnu traverser cogo de b'a la ka bɔ duguma fo sanfɛla la donc o ne yɛrɛ ka remarque la depuis longtemps moi j'ai signalé que n ko nin tɛ normal ye n ko min kan ka so maintenir n'a ye PVC don o la fanga wɛrɛ tɛ béton na tuguni n ko finalement ça va a bɛna kɛ problème de ye tuguni ni mɔgɔw kɔni bɛ so jɔ kɔni vraiment u k'u ka normes respecter vraiment état fana ka jɔ a jɔyɔrɔ la ni so bɛ jɔ i ka autorisation de construire ɲini yɔrɔ la ka a suivi kɛ ka ingénieur ɲɛnama bila u k'i ka so suivi kɛ en même temps ne kɔni bolo dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔw kisi nin ko ninnu ma sinon n'o tɛ solution foyi t'a la n'a fɔra bɛɛ k'i ka so jɔ i yɛrɛ y'i ka hakilila la a tiɲɛni barika bɛ bonya voilà donc o dɔrɔn de bɛ se k'an kisi nin kɔlɔlɔ ninnu ma. AIC ye ale bilali la sen kan san 2 o kɔfɛ wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ AIC jamana ɲɛmaaw fɛ walasa AIC ale bɛ se ka i firifiri ni ka i bɔ a kamana cogoya min na o kama fɛn min kɔni AIC jamana 3 ni o bɛ tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Niger ma jamana kɔnɔden ninnu kɛn bɛ ni ka laɲini belebele ni ka o ta ka o ɲɛsin u ka fangaw ma nin wagati kofɔlenw na o laɲini belebele dɔw o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye lakanako o nasiraw fɛ ni o yɛrɛ kɛra AIC jɛkulu ale sigi kunba ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara minnu ni olu talen ka o bila sen kan walasa fɛn min kɔni lakanako ye o ko bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o ɲɛnamaya ka o la don cogoya min na an ka jɛni ka ɲamada o kumaw fɛ ka bɔ fɛn min kɔni
kɔni analyse géopolitique Issa Diawara ale yɔrɔ la min ni kuma galamani taara ni ka o tɛnku a la an ka kunnafonidila Sidi Konate ale fɛ an ka jɛ ka lajɛli kɛ AES bangeni tali a bɛ jate minɛ fɔlɔ min bɛ k'a la AES sena ka exister a sena ka ɲɛnamaya k'a ka ɲɛnamaya kɛ k'a sɔrɔ CEDEAO tun tɛ wa sabula dɔw tun y'a bila u kunna k'a fɔ ko n'an bɔra CEDEAO la peut-être o ye AES ko bannen o y'an ka jamana ninnu ta tiɲɛnen a bɛ ta mais an y'a ye k'an bɔra la tɔn in sigira donc tɔn in bɛ ka continuer an ka bilan fɔlɔ ye min ye o ye de an bɛ ɲɛnamaya la donc défi fɔlɔ tun ye o ye donc an bɛ ka an ka ɲɛnamaya kɛ an bɛ ka an bɛ ka tɛmɛ n'a ye quoi jamana bɛ ka a ka vie kɛ maintenant min ye bilan bɛ taa domaine caman la parce que n'i ye jamana saba de farala ɲɔgɔn kan donc jamana saba la n'i k'i bɛ bilan kɛ f'i ka i b'a ta cɛkɛda kunda de donc min ye lakana bonanko ye donc AES jamanaw san fɔlɔ la an ye tɔn dɔ sigi kɛlɛkɛ tɔn dɔ sigi n'an b'a fɔ o ma ko FUAS Force Unifiée de l'Alliance des États du Sahel donc o tɔn in n'o o jɛkulu kɛlɛkɛ tɔn in an ye min sigi nin ye n'i y'a jateminɛ a ye baara dama dama kɛ a baara dama dama Mali Burkina Niger an ka jamana saba dancɛ min b'an ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ o ma ko zone des trois frontières yen o ye opération caman kɛ wa o ye terroriste ɲɛmɔgɔ fana caman faga donc a laban yɛrɛ tun ye u ye min faga Menaka kɔnɔna la ni tɔn saba in ka armée n'o ye FUAS ye u ye yera hali Niger aéroport attaquera waati min u yera la ni tɔn saba in u ka armée min sigira a yera hali an ka citerne ninnu dɔ dɛmɛni na waati dɔ la parce que ni tɔn saba armée min sigira n'o ye FUAS ye a sigi waati ma mɛn mais déjà a ye baara daminɛ ka ban donc o FUAS a sigi waati yɛrɛ solasi 5,000 de tun don an y'a ye nin waati na an don tɔn filɛ nin AES san filanan min kɔnɔna la an bɔra solasi 5,000 la ka taa 6,000 la donc fɛn min don a bɛ ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni de o tun y'an tun bɛ se ka min fɔ lakana ka sira fɛ maintenant n'an taara nafasɔrɔ sira la ni maa caman b'a fɔ ma ko économie ani yiriwa sirali an jɛna an ye bangiba dɔ sigi ɲɔgɔn fɛ donc o bangiba in an b'a fɔ ma ko banque d'investissement donc banque confédérale d'investissement et du développement donc o sigira cogo min na ni an ka jamana a ma se an ka tuma bɛɛ n'an mago bɛ wari la ka fɛn dɔ dilan an bɛ taa wari ɲini maaw dɔ fɛ f'i k'i kun siɲɛ mɔgɔ ye o bɛ aw don ko dɔ d'a fɛ min tɛ aw don min t'aw ka sira ye quoi donc o ɲuman ye min ye an ka jamana saba an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka tɔnba dɔ sigi ka bankiba dɔ sigi donc banki min bɛ kɛ sababu ye n'an b'a fɛ ka baara min k'an yɛrɛ ka jamana la an bɛ se ka taa wari ta kɔnɔna la donc banki bɛ ka baara kɛ ni an yɛrɛ ka musakaw de ye an yɛrɛ ka wari ye mais n'a fɔra ko musakako la halisa o ma ban parce que ale volet la fo adamadenw ka taa ni ka segin ka nɔgɔya jamana ni ɲɔgɔn cɛ donc AES jamanaw la o baaraw bɛ sen na hali n'a ma ban baara caman bɛ yen min kan ka k'o sira in fɛ an b'a fɔ ma ko libre circulation des personnes et de leurs biens comme san fɔlɔ tun ye an ka cɛkɛda ninnu sigi mais ni san filanan filɛ ka don min na ale bɛ ka kɛ sababu ye ko ninnu bɛ lawaleya cogo min an b'a fɔ min ma ko opérationnalisation mise en œuvre donc a bɛ lawaleya cogo di i ye fɛn dɔ sigi maintenant tɔ y'a fɛn ka baara kɛ de a ka lawaleya mɔgɔw ka jaabi ye donc san filanan in n'a ɲɛmaa talen don bi ka di Burkina jamana ɲɛmaa ma an yɛrɛ ka foli b'a ye président Ibrahim Traoré donc an kan ka fɛn caman min sigira san fɔlɔ la ka président Assimi n'an ka foli b'a ye waati min ale tun bɛ tɔn in kunna donc fɛn caman sigira mais a bɛna lawaleya cogo di donc ni san filanan la lawaleyali bɛ daminɛ donc fo ka diɲɛ kɛ min ye sa AES tuma bɛɛ fɛn kura de bɛ sigi sen na min bɛ lawaleya a bɛna fɔ adamaden ka ɲɛnamaya chaque fois i bɛ mise à jour kɛ i b'a essayer k'i yɛrɛ améliorer donc volet wɛrɛw bɛ yen n'o ye diplomatie nasira ye an y'a ye hali Mali ni Algérie ka fɔ ɲɔgɔn kɔ la AES jamana filaw tun ye communiqué kɛ o fana tun y'u ka relation diplomatique lajɔ ni Algérie ye a waati la min b'a yira k'a fɔ ko an ye jamana saba min ye kɔkan kow la ka caya an bɛ kuma fɛn kelen de kan hali waati min na Ukraine y'a revendiqué ko ale ye Mali ka ale ye ko dɔ kɛ min ye gɛlɛya se Mali ma a yera banbagaciw dɛmɛni na n'i ko banbagaci terroriste de ko don jatigɛ wale maaw donc Ukrainiens y'a yira k'a fɔ olu yera olu dɛmɛni na donc AES jamanaw ensemble relation tun bɛ fɛn o fɛn ni Ukraine cɛ an jɛna ka o baara sonsori ɲɔgɔn fɛ donc halisa n'i y'a jateminɛ hali kɔnkan kow la an ni jamana min bɛ partenariat la kosɛbɛ a bɛ fɔ min ma ko an ka partenaire clé an bɛɛ lajɛlen ta bi o ye Russie jamana ye jamana wɛrɛw bɛ yen Turquie an bɛɛ bɛ taa drone san u bolo jamana wɛrɛw bɛ yen an ni minnu bɛ partenariat la mais an ye Iran ambassadeur ye a tun nana ni Mali premier ministre kumana n'o ye a ka d'olu ye an ye armée min fɔ min bɛ AES niveau la k'olu b'a fɛ ka AES renforcer kosɛbɛ
min ye sécurité nasira ye ani lakana nasira ani k'an ka jamanaw kɔ olu defa cogo min na kɛnɛma jugu kɔnɔna jugu kana se ka se an ka jamanaw la donc olu bɛ se k'an renforcer cogo min ani min ye technologie c'est-à-dire minɛnw bɛ dilan dɔnniya min bɛ minɛn ninnu dilanni o sira fɛ dɔnniya fɛn o fɛn bɛ yen k'u bɛ se ka kɛ sababu ye min b'an jɛ ko dɔ di an ma k'an renforcer o ye Iran donc partenaire ninnu bɛɛ n'u jɔyɔrɔ don ani Chine ka partenariat an kumana fɛn caman kan Niger pétrole bɛ yen Chine de b'a bɔ donc Niger ko pétrole an y'a ye waati min pétrole ko gɛlɛya ye an sɔrɔ Mali la taji ko gɛlɛya an sɔrɔ Niger ye citerne caman lawuli ka na di an ma o citerne min nana o pétrole ninnu jɔn b'a sama ka bɔ Niger dugu jukɔrɔla la o ye chinois ye donc partenaire min bɛ an ni jamana caman cɛ an jɛnnen don partenaire caman de la donc AES n'an ko an b'a fɔ a bɛ hakɛ min na bi donc a bɛ dépend an bɛ cɛkɛda min kɔnɔna la an bɛ ka kuma cɛkɛda min kan donc bi an ka tɔn bɛ ka sigi cɛkɛda minnu b'an jɛ a bɛɛ bɛ ka sigi an ka commission bɛ ka sigi a baara bɛ sen na hakili la don nataw la AES parlement n'o ye bina fɔ an ka député blond minnu bɛ kuma AES jamanadenw tɔgɔ la o fana kan ka sigi wa AES jɔsen belebeleba jumɛn ye son excellence président Assimi Dena ka mun fɔ o ye peuple ka intégration c'est-à-dire malien ka yɛrɛ i n'a fɔ ale burkinabé b'a yɛrɛ nigérien c'est-à-dire an bɛɛ de ye kelen quoi donc peuple ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye baara in bɛɛ la belebele ka kɛ ni wagati yɛlɛma ale cogoyaw ye fɛn min kɔni ye funteni an b'a fɔ ko ale fanga donnen bɛ kosɛbɛ ni wagati kɔfɔlen na anw fɛ Mali kɔnɔ k'an filɛ wagati min na ko an bɛ funteni kɔni ale wagati la o ye wagati ye min ni a degun ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw olu ma walasa ka nin wagati yɛlɛma in ni ka ale kunbɛn ni ka adamadenw ni kisi an wulila ka se kuma tigilama dɔw ma an wulila ka se kɛnɛya tigilama dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni u ye hakilina kumaw ni ka o ta ka o fɔ kɛnɛya sabatili bunakun kan ka kɛ ni funteni min ni u bɛ anw fɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka kɛnɛya tigilama ye ko ale kɔni y'a ka kumakanw ta ka o fɔ an ka kunnafonidila min ka kuma baranin na o ye Sulemani Hayidara ye an ka jɛ ni ka ɲamadaw jaw fɛ an bɛ kalo min na n'o ye mois de mars ye i y'a dɔn o tuma na funteni barika bɛ bonya an fɛ yan kojugu wa tile bɛ kalaya tile kalayali ni funteni bɔli a ti taa ni gɛlɛya dɔw ma don kɛnɛya yɛrɛ ta siraw fɛ o gɛlɛya ninnu dɔw bɛ kɛ mun ye i y'a dɔn ni funteni bɔra farikololabana caman olu bɛ caya farikololabanaw bɛ caya fɛn min ye kurukuru ye olu bɛ se ka bɔ mɔgɔw la i b'a ye k'a fɔ ko sumuniw bɛ caya hali kulozoni ni ɲɔni ninnu olu fana bɛ caya o wagati de fɛ mais a dɔw yɛrɛ bɛ sɔrɔ mun fɛ o de ye ni ji yɛrɛ dɛsɛra farisogo la n'an b'a fɔ o ma déshydratation yɛrɛ de bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ ji min dɔrɔn fɛn dɔw bɛ mɔgɔ farisogo la an b'a fɔ o ma ko cellule normalement n'i ye ji min cellule ninnu de mago bɛ ji la ji bɛ taga olu fɛ bon funteni fɛ i b'a ye k'a fɔ i bɛ ji min dɔrɔn cellule b'a ta i bɛ ji min dɔrɔn cellule b'a ta donc ji ka teli ka pan farisogo la donc ni ji banna ni tɛ ka ji sɔrɔ ka min surtout que an bɛ sunkalo min na ni tɛ ji sɔrɔ ka min i b'a ye farikolo bɛ commencer ka sɛgɛn farikolo bɛ na ni sɛgɛn min ye o de bɛ na ni kɔlɔlɔ ye farisogo yɛrɛ sanfɛla la donc o kɔlɔlɔ ninnu dɔw bɛ se ka taga fo ka se viscère dɔw ma n'an b'a fɔ o ma kɔnɔnafɛn nafaman dɔw i bɛ se ka kɛ rein ye a bɛ se ka kɛ cœur ye i b'a ye k'a fɔ ko rein ka kan ka ji minnu sɔrɔ a tɛna o sɔrɔ n'a m'o sɔrɔ dɔrɔn a bɛ sɛgɛn donc a bɛ kɛ sababu ye bana dɔw bɛ mɔgɔ la kɔrɔlen i n'a fɔ insuffisance rénale ninnu a b'olu juguya kosɛbɛ walima cœur dimi ninnu a bɛ se ka na n'olu fɛnɛ ka bila mɔgɔ la voilà donc o la tagabolo minnu bɛ sabati tagabolo ninnu bɛ taa jɔ fo jɔyɔrɔ 3 ɲɔgɔn na i n'a fɔ fɔlɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ la funtɛni bɛ se ka kunbɛn cogoya min donc o ye environnement yɛrɛ tagabolo ye funtɛni bɛ se ka kunbɛn cogo di n'o y'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ la k'a fɔ ko yɔrɔ min don a chaleur ka bon i bɛ fɛɛrɛ de kɛ min bɛ se ka na ni chaleur nɔgɔya ye o chaleur nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo di ni i y'a dɔn ko clim se b'i ye i bɛ clim don n'i y'a dɔn ko ventilateur se b'i ye i bɛ ventilo don walima n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka yiri turu i ka yɔrɔ la min bɛ se ka sumaya na ou bien i bɛ se ka ga jɔ i bɛ ka baara kɛ o kɔrɔ walima e bɛ baara yɔrɔ la baara yɔrɔ min e bɛ se ka baara kɛ tile de kɔrɔ tile in i dun t'a fɛ ka exposer tile la est-ce que c'est bien i ka ga jɔ ou bien k'i ka baara yɔrɔ ma suma na i bɛ se k'o kɛ parce que a ma nɔgɔn baara yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka baara yɔrɔ yɛrɛ de ye tilekɔrɔla ye i n'a fɔ manœuvre maçon mais a dɔw la n'i bɛ se ka kɛ suma kɔrɔ baara dɔw bɛ yen hali n'a tun bɛ kɛ tile kɔrɔ n'i bɛ se ka kɛ suma kɔrɔ o bɛ se ka kɔlɔlɔ caman bɔ a ko la walima des fois i b'i ka climatiseur ou bien ka ventilo o gɛrɛ i la n'an bɔra yen fɛnɛ min ye bana ninnu minnu bɛ na farisogo la bana minnu bɛ na farisogo la olu kunbɛnni i n'a fɔ an ye déshydratation kuma fɔ
donc k'a kɛ cogoya bɛɛ la ji kana manquer farisogo la ji kana na dɛsɛ farisogo la y'a ye ni i y'a dɔn ko minɔgɔ b'i la i bɛ ji min comme an bɛ sunkalo la i y'a dɔn ji min ma nɔgɔ mais a bɛ se ka kɛ an bɛ bɔ sunkalo la sisan nɔ funtɛni in tɛna ban funtɛni kelen bɛ continuer ni funtɛni in continuer la i yɛrɛ de b'a lajɛ minɔgɔ bɛ n na i jɔ n ka ji min minɔgɔ bɛ n na i jɔ n ka ji min o yɔrɔnin na an b'a fɔ somɔgɔw ɲɛna o kana ɲina denmisɛnninw kɔ ale ni mansaw parce que an b'a fɔ ko âge extrême a ka jugu olu de ma o ye minnu ye denmisɛnnin fitininw ye minnu ma san 5 sɔrɔ ale ni mɔgɔkɔrɔba maakɔrɔ minnu si janfara a ka jugu olu de ma kosɛbɛ parce que i b'a dɔn caman bɛ ɲina olu de kɔ baloko yɛrɛ ta fan fɛ caman bɛ ɲina olu kɔ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin fitinin minɔgɔ b'a la mais a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ ji min maakɔrɔba fana minɔgɔ b'a la mais a tɛ se k'a fɔ ko a ye ji ta ka di yan a ka gɛlɛn dɔw ma donc i b'a ye k'a fɔ ko n'i bɛ ji sɔrɔ ka min o bɛ se ka caman bɔ a la a sabanan ye min ye n ye min fɔ bana juguman ninnu dɔw bɛ yen nɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛyaba ye olu la bana dɔw bɛ yen olu tɛ taa fo ji kɔ fo ji de ka kɛ farisogo la donc ni ji tɛ farisogo la dɔrɔn a b'olu kunbɛn donc a ka kan i k'i gɛrɛ peut-être o dɔgɔtɔrɔw la pour que u ka se ka o misali ninnu dɔw di walima ka contrôle accentuer i bɛ taa sɔrɔ contrôle tun bɛ se ka kɛ kalo 2 o kalo 2 ou kalo 3 o kalo 3 mais ni funtɛni bɔra sisan nɔ a bana ninnu a ka kan a contrôle ka kɛ kalo 1 a ka ja ou bien kalo kɔnɔ siɲɛ 2 pour que gɛlɛya kana don a tigi kan. Ka bi kunnafoniyaw ni ka olu kuncɛ an ka taa farikolo ɲɛnajɛ fan fɛ ka kɛ ni Ligue des Champions dolanciw ye ni o quart de finale dolanciw taara ka o kɛ o dolanci kɛnɛ ka Stade Malien de Bamako ale ni Sud Africain de Mamelodi Sundowns olu kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale kɛnɛ kan ka o dolanciw ta ka o kɛ Ligue des Champions ale na siraw fɛ an ka jɛni ka an ɲamada. Stade Malien de Bamako ale don cogo ɲana tolo na depuis ni dolanci wagati kunfɔlɔw la. Tadej Formawan Kenga ale bɛ celu fɔlɔ ka o sɔrɔ ka don Stade Malien de Bamako ale tɔgɔ la. Stade balontannaw u b'u u sen da balon kan ka balontan ale kɛ u ta ye. Ama Manjan ale bɛ celu filanan ale bɛ o sɔrɔ k'o don sanga 40 ale wagati la ka se ka avantage o di Stade Malien de Bamako ale ma cogoya min na. An bɛ taa ji min 2 ani kanangolo. Stade Malien de Bamako ale dolancilaw caya o caya ni Mamelodi Sundowns ale dolancilaw ye ni maa 11 ka kɛɲɛ ni sanga wagati ni fitini yani dolanci ale banni cɛ. Mori la Mezak Njoya ale ka cɛdon senda ma se ka ja jɔda la ka se ka celu sabanan ale sɔrɔ ka a don celu sabanan mun tun bɛ se ka kɛ sababu ye Stade Malien de Bamako ale tun bɛ se ka courage ale sɔrɔ ka se k'a ka tige sɔrɔ ka se ka taa demi-finale ale kɛnɛ kan n'o tun bɛ se ka to tun bɛ se ka celu wɛrɛ sɔrɔ k'a don o dolanci ale kɔnɔna la. Stade Malien de Bamako ale bɛ dan nin yɔrɔ in na nin compétition in ale kɔnɔ nka fɛn min ye tare a bɛ sɛbɛn gafe sɛbɛnw kɔnɔ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Stade Malien de Bamako ale de kɛra Mali club fɔlɔ ye club min ni ale sera ka se ni niveau in ale la n'o ye ni jɔyɔrɔ in ye depuis ni wagati min na ni compétition in ni ale format yɛlɛmara 1997 ale wagati la kana bila bi la. Stade Malien de Bamako ale bɛ dan nin yɔrɔ in na dan yɔrɔ na o kɔfɛ ale ka cɛsirijala o bɛ kɛ championnat national ale ni coupe du Mali ye ka se ka trophée dɔ sɔrɔ yani saison ale kuncɛyɔrɔ wagati ale cɛ. Nin bɛ dasigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw minnu sɔgɔlen don an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasala.